Kaba ala ya da ama filisani jila o de fana ala dona de zagiya magoko gijo ali mamika magoko ko ka sira fo ka wole ni mondo ko ko nganga mawrudu deke ya allah mawrudu ke benande ngonya mawya a reporter ka bla date wala tabako o be je ka fara amika ka so ma fono ka de modike ni ala sona o be bege inshallah no boray no habitan madame Cham kuno konte kero la mizie konai no aye wata minema no lebe fitri serila ibrahim yere de abibulu takarana inde kerefe no ako baba ni muso nyana ne male allah ne be baraka muno kuluba san joli joli iba foka barekada abikore mako baba ni ibrahim nyana ne male allah anye baraka nyogo bolo sanchama amusoma deli katani te jago ka wole telephone na oyoro jalousie be musodo na ni musodo kera patroni u chebe baraka bodo dogo da ni wele kitoro ki se oh abitali wa tani ni mama da mucha baba ni mangeka ni na ni mangeka ni alai kuju ta ni man do na o kadi alai katani wiche sebe na e tanteni solo
for it. I'll bet the secretary and I am yes, Ina, I am yes, Ina Jenny see. No more so free. Jeneva, Mama, I am yes, oh, wait a twig, Vala. Our top was you could yes, and I tell you. Oh, about to I can't ever change. Voilà. C'est comme ça. Au chef dit, il y a un peu. Ni me ne